kadi kojugu an kun bɛnnen don fɛn bɛɛ kun bɛ anw fɛ yan fɛn bɛɛ fɛn kelen bɛ yen ni diɲɛ kɔnɔ a tɛ fansi fɛ ni Mali tɛ sinankunya tɛ yan kosɛbɛ kɛ an b'o pratiquer yan kabi bi tɛ lawale n'a fɔra ko tolo o ɲini kana tunu anw yɛrɛ la fɛn wɛrɛw bɛ yen Mali la bɛnbaliya dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn de kɛmɛ ka jamana sigi ko n'o tɛ yan Mali dilan ka di kojugu a dilan ka di ni fɛn bɛɛ ye sunkalo ye hukumu kɔnɔ an na dugawu kɛ Ala ka bɛnbaliya ka ji ka afro ye ni Ala sɔnna an b'o dugawu kɛ sabu kalo ye kalo barikama ye a bɛ ka sa kuncɛyɔrɔ la bi yɛrɛ a tile 29 de ye bi yan kosɛbɛ kɛ ayi o ma se o ye dɛ a bɛ n'a fɔ sun ye minɛ ayi sun kɔni minɛ dɛ nka jate bɛ to ka ɲami maaw bolo tile 22 tile 22 an bɛ jɔjan seli la sisan ni jɔjan seli kɛ sunɔgɔ b'i minɛ kuma dɔ i bɛ to ka ɲɛ o bɛ tile 22 ye tolo nin kun ye kunkurunin ye kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka don kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ sɔɔni Joliba FM limanaw an bɛ don kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna la fasiridi sɛbɛn bɛ ni o ye lesɔr ye ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen k'o ɲɛsin kunnafonidilaw ma limanaw kana bila yɛrɛ kama yɔrɔ ni an ka jamana démocratie jɔsen la ni jɔsen 4 b'a la 4nan o ye kunnafonidi ye o yɛrɛ ye kana bila ye an ka jamana kɔnɔna la yan min bɛ tali kɛ kunungo o ye kun bɛn na mɛ kalo tile 3 ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen y'o ta k'o kɛ don ye don min ni kunnafonidilaw bɛ ɲagari a don u ka baaraw bɛ kɛ cogo min na ani u bɛ baara min na limanaw jamanadenw ka se k'a dɔn diɲɛma ka se k'a dɔn o de la a sen fɛ min ye Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa ye Banjugu Dante limanaw a y'a jira k'a fɔ ko kabi waati caman u bɛ wele bilala jamana faamaw ma limanaw ko kunnafonidila minnu bɛ yen ni olu tunna yelen ka se ka da a ko nun dɔ ka tɛ sa n'o tɛ dɔ kɛra nka limanaw a ma ɲinɛ fana dɛ a ko dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye an kunnafonidila minnu bɛ yen limanaw an minnu bɛ baara in na ko dɔ ka fɔ an fana ye kangari ka da an ye an minnu ni an bɛ kunnafonidi baara k'a kɛ ka kunnafonidi yɛrɛ ka a ɲɛda yɛlɛma pewu ka baara in kɛ baara lankolon ye i b'i to baara in na a ɲɛdɔnbaliya yɛrɛ fɛ k'a lagosi k'a sɔrɔ i hakili la k'i bɛ a baara la kangari ka da o kunnafonidilaw fana ye Banjugu Dante de ye o kuma fɔ limanaw lesɔr ka kuma la ko ka kɛɲɛ ni diɲɛ jamana tɔw ye Mali kɔni ye diɲɛ don min n'a talen don ka ɲɛsin kunnafonidi baara ma ni y'a tako 30nan ye a jala k'a fɔ ɲinanta in bilala kunun kɔnɔna la o ye ko dantɛmɛwale minnu bɛ kɛ kunnafonidi sira o kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye cybercriminalité ani kunnafonidila yɛrɛ ka kanabila n'o ye liberté de la presse ye ko ɲinanta kuma kɛra o de kan a jala k'a fɔ ɲina n k'a fɔ don in a bilala hukumu kɔnɔna la limanaw o de ye min ye kunnafonidilaw ye u ka hakɛw ka se ka lafasa ani kunnafonidila yɛrɛ k'a ka baara kɛ k'a sɔrɔ fereke ma don a sen na walasa Mali kɔnɔ yan limanaw anw ye baara dɔ boloda maison de la presse ɲɛmaw dɔgɔkun kelen k'a ta mɛ kalo tile 3 fo ka taa bila a tile 7 na kunnafonidilaw ka jabala min ye ni o ye maison de la presse a jirala k'a fɔ kuma bɛna kɛ fɛn caman kan min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu ka koɲɛw kan kunungo jamana ɲɛmaw ka kun bɛ kɛnɛ ka ye sabu hali n'a sɔrɔla an ka ministre min bɛ communication kunna ale ma ye nka a ye muso ni den ni denbaya o ministre n'o ye madame Boire Bintu Fune Samake ale de taara ministre min bɛ kunnafonidiko kunna ale de taara o jɔyɔrɔ fa kɛnɛ ka yen nɔ a yɛrɛ ka kuma la a ko Mali kunnafonidilaw min bɛ tali kɛ jamana in a basigibaliya n'a basigili a bɛ kunnafonidilaw bolo wala jamana yɛrɛ ka ja limanaw a bɛ kunnafonidilaw de bolo hali transition min filɛ n'an b'a la nin ye limanaw transition in ka se ka ɲɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔba b'a la u ka sɛbɛnni kɛko ɲuman u ka kumaw fɔcogo ɲuman u ka jatalaw n'u ka micro olu bɛ min ta u ka se ka kɛ kuma ɲuman ye u ka di jamanadenw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye limanaw cɛmancɛ fanga in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ madame Boire Bintu Fune Samake a y'o fɔ min ye Banjugu Dante ale min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba ye bi a ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko san 2020 tɛmɛnen na a ko Mali kunnafonidilaw bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna la coronavirus bana sen b'a la maa minnu bɛ ni olu kunnafonidila minnu bɛ ni olu minɛna
ka u jaguya ka taa n'u ye kasobow na Banjugu Dante ko a bɛ san 5 bɔ u bɛ ni kɛlɛ la wa Birama Ture min ni ale yɛrɛ tunna limanaw san 5 o bɛ ka ɲini o tɛ ka se ka ye ko ni ye jateminɛ kɛ hakililajigin don dɛ san 2020 septembre kalo la kunnafondila min bɛ n'o ye Amadu Ɲali Buli ye ale yɛrɛ bɔtɔ kalansen dɔ fɛ min bɛ tali kɛ ko u y'a jigi ka bɔ Manjo ani Soma dugu ni ɲɔgɔn cɛ o ma ye halisa o ye Moti mara ye min bɛ tali kɛ hakililajigin don avril kalo tile 18 Musa Diko ale fana kun ye radio dɔ ni u k'a ma ko radio Aire Boni Bamancimaw y'ale fana jaso ka taa n'a ye halisa ale fana ma se ka ye Douentza cercle kɔnɔna la Banjugu Dante ko nin ye tanamako caman ye min taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma k'u to u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la a ye wele bila camancɛ fanga maaw ma k'u jija ni kunnafonidila minnu filɛ ni u tunna u m'a min u m'a bɔn u b'u ka baara de la limanaw k'u ta tɛ ye u ka tununw ye hali sini u kibaruya ma dɔn u ka se k'a lajɛ jɛya ka se ka kɛ o waleya ninnu kan a ko bi maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka kunnafonidi baara kɛ k'a fɔ a ka di n ye ten n bɛna n sura kɔnɔna la ka kunnafonidi baara in kɛ fɛn dɔ de a bɛ kalan baara don baara min ni limanaw baara tɛ ko n bɛna don a kɔnɔ ten ka fɛn kɛ fɛn min ye n ja sabu i bɛ maa caman de i b'olu de ka i bɛ kunnafoni di olu de ma nka limanaw min bɛ ka ye bi o ye min mana telefɔni kelen sɔrɔ o bɛ t'i sigi ko ale kunnafonidila ye ka jaw ta k'o fili bɔlɔlɔw sanfɛ o de y'a to bi limanaw sugu bɛ cayara a ko la Banjugu Dante ko nin ye baara damadɔw ye u bɛna wulikajɔ kɛ minnu na don nataw la o de y'a to u ye dɔgɔkun kelen ta u bɛna kuma a bɛɛ kan kunnafonidilaw ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min na kunnafonidilaw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na a mana kɛ hali n'i ye kunnafonidiso dayɛlɛ fɛɛrɛw ka se ka tigɛ n'o ye convention collective ninnu ye kunnafonidila bɛ baara kɛ yɔrɔ min na a ka sara wa a ka bila hakɛ kɔnɔna la kuma ye nin ye dɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM kunnafoni nasira la sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw ko nin ye dugukolo mankan dɔ ye min ni a bɛ min bɛ tali kɛ senukaw fɛ yen nɔ a bɛ o ni minisiri kɔrɔ dɔ cɛ dugukolo in yɛrɛ fiyɛ bɛ t'i jɔ hectare 7 ani murumuru 5 la Senu Lafiyabugu ani Sibiribugu fasiri sɛbɛn ka fɔ la indépendant a ko dugu ninnu sigibaw n'o ye Senu Lafiyabugu ani Senu Sibiribugu ye limanaw u kangamanen do bi dɛ ko u ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa min taara k'ale ko k'a ta yɔrɔ ye k'a bɛ fɛ ka yɔrɔ ci dugu sigibaw ko a bɛ se ka kɛ olu su de ka nɔ tɛ olu ka sow citɔ limanaw a tɛna kɛ fiyewu dugukolo mankan yɔrɔ ni Mali furadama lajɛ limanaw dugukolo mankan bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamako yan nɔ bolofa bi Bamako ta kan kosɛbɛ a n'a dafɛ dugu a jirala k'a fɔ bi min ye nin waleya min n'a filɛ nin n'a bɛ ka kɛ senukaw fɛ yen nɔ kari tɛmɛnen a maa minnu bɛ a yɔrɔ sigi yɔrɔ in na u ye fara ɲɔgɔnba dɔ kɛ ko min ma meeting a sen fɛ jɛkulu dɔ bɛ plateforme dɔ don min ni olu ko zone aéroportière n'o ye avion aéroport Senu ka yɔrɔ min ye nin ye yɔrɔ soci kɛra ye kɔsa in na o dimi ma ban dɔw la ko minisiri kɔrɔ dɔ ni a tɔgɔ ye ko Amadu Dem ale de filɛ nin ka na ko yɔrɔ dɔ b'a bolo ko hectare 7 don ko y'a ta ye minisiri kɔrɔ dɔ kabi Musa Tarawele tile la limanaw ale yɛrɛ kun ye usine ko o minisiri kun don bi a jirala k'a fɔ ko a nana ko hectare 7 b'a bolo yɔrɔ in na ye ko ye a ta ye wa maa bɛ yen k'o ye so jɔ yɔrɔ in na k'a bɛ fɛ ka so bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen limanaw ko in yɛrɛ fasiri ka kuma la k'a daminɛna kabi san 2003 waati min na ko Amadu Demi nana kana fɔ ko papier dɔw b'a bolo papier minnu n'o ye titre foncier ye a dun jirala k'a fɔ yɔrɔ min kofɔlen filɛ nin ye ko a lotissement yɛrɛ kɛra kabi san 2006 ale dun nana san 2007 min bɛ tali kɛ u ka kuma lase la n'o ye jɛkulu in ye ale y'a jira k'a fɔ hectare 7 ni murumuru 5 in a yɔrɔ minnu bɛ a bɛɛ yɔrɔ dantigɛlen don k'a dɔn a yɔrɔ sigibaw fɛ u ko indépendant maaw ko olu sera ka Tijani Tambura ale de y'u ka kuma lasela ye a ko u ni cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiriso la san 2012 waatiw la ko kiri kɔni da jara la sabu limanaw ni fɛn b'i bolo jamana kɔnɔna la yan ko caman o da bɛ ja i la fasiri ka kuma don dɛ a ko hectare 7 min ye nin ye a nana ni sɛbɛn minnu ye limanaw ka a jala k'a fɔ o sɛbɛn ninnu yɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko hectare 30
o b'o sɛbɛn ninnu kan wa ko o yɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛ tu u yɛrɛ sɔrɔ fo Jatula o ni Senu yɔrɔ tɛ kelen ye maa min bɛ ka kuma lase n'o ye Tijani Tamure a ko nin fɛn minnu tɛ fɛn sugu kelenw yɛrɛ ye ne nana ko Senu Sibiribugu ani Lafiyabugu ko o ye e ta ye Senu ko tiɲɛ na k'a bɛna fɔ olu ka dugukolo de kɛn bɛ maaw ɲɔrɔkiyɔrɔ ye ka kɛ u ka sɔrɔ k'u ka yɔrɔ bɔsi u la min ye dugutigi yɛrɛ ye n'o ye Seydou Zan Kulubali ye a ko kangaridakan don dɛ sabu olu ka yɔrɔ dugukolo Senu fanfɛla dugukolo fɛn fɛn bɛ yen limanaw i b'a sɔrɔ maa ma bɛ yen k'o bɛ dugukolo ko la bɛɛ bɛ taa i firi olu de ka dugukolo kan ni dɔ m'a fɔ k'a ta ye yɔrɔ dɔ ye walima dɔ bɛ taa sociko kibaruya ta ka da u tulo kan a ko Zena min kɛtɔ filɛ nin ye ni o ye Amadu Dami ye minisiri kɔrɔ don k'a bɛ fɛ ka hectare 7 daraki k'o y'ale ta ye limanaw Senu ka bɛɛ wulilen don k'u jɔ bi k'u bɛ kangarida kɛ faamaw ye u ka wuli k'u jɔ joona u ka don u ni Amadu Dami ni ɲɔgɔn cɛ sabu hali musow ka jɛkulu ɲɛmaa Madame Keita Mariam Sisoko ale y'a jira k'a fɔ bi Senu aéroport min nin a yɔrɔ caman bɛ u y'olu ka so kari ka bɔ yen u ma foyi fɔ o ye jamana yɛrɛ ka baara ye n'a fɔra ko maa wɛrɛ wulila ka na ko o ta ye u sigilen filɛ yɔrɔ minnu na k'o bɛ soci kɛ limanaw ko sera a dan na ten sa u yɛrɛ ko ten ko trop c'est trop Musa S Kamara ale de ye fasiri in kɛ indépendant de y'a fɔ ale indépendant kelen in kɔnɔ limanaw nin ye kibaruya ye min na a man di sabu farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan a jirala k'a fɔ ndolata kɛnɛba min bɛ an fɛ yan n'o ye stade du 26 mars limanaw jɛkuluba min bɛ senna ndolatan kunna diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye FIFA ye limanaw ko filɛ nin kan ka stade du 26 mars ka baara k'a gulon fɔlɔ 26 mars a jirala k'a fɔ ndolatina tan la fɔlɔ fo min ɲinina FIFA maaw fɛ limanaw ko fo ka kɛ a dun jirala k'a fɔ an ka samata sɛgɛw limanaw u dun ni sariya min talen filɛ walima ni hakilila min talen filɛ FIFA maaw fɛ limanaw an ka samata sɛgɛw kun kan ka ndolatan dɔw boloda n'o ye éliminatoire mondial 2022 jɔnjɔba min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔna la u kan ka o ndolatan dɔw kɛ a kɔnɔna la ko in kɔni kɛra wa a bɛ ka bɔ a sira ma dɛ stade du 26 mars min bɛ Bamako yan nɔ ko an ka samata sɛgɛw kun kan ka ndolatan a kɔnɔna la nka a jirala k'a fɔ éliminatoire minnu ye nin ye limanaw a tɛna se ka kɛ sabu FIFA ye stade du 26 mars a baara foyi tɛ k'a kɔnɔ bilen k'a sababu kɛ ko baaraw bɛ ka kɛ stade du 26 mars kun tiɲɛna ka se hakɛ dɔ la fo a ka dilan de 26 mars dun ndolata kɛnɛ min don limanaw FIFA kɛlen don ka danayaba de da a kan n'a fɔra o nana tiɲɛ fo ka se nin hakɛ la kuma bɛɛ kangarida kuma bɛɛ a ye yɔrɔ dilan u ka kɔsa in na bɔli la u nana jateminɛ min kɛ k'a ye ko ni balontan sariyaw lajɛ limanaw ndola tɛ se ka tan anw ka nin ndolata kɛnɛba in kan k'a sababu kɛ a minɛnen don cogo min na an bolo fo ka na a tiɲɛ yɛrɛ ndola yɛrɛ tɛ se ka tan a kɔnɔna la bilen o de la an ka ndolatanaw limanaw u diyagoyalen don sa ka taa ndolatan jamana wɛrɛw kɔnɔna la min tɛ u yɛrɛ ka jamana ye indépendant de y'a fɔ dɛ tolo e min bɛ ndolatanko kibaruya la ye nin kibaruya mɛn kosɛbɛ Amadu an bɛ se ka min fɔ nin ko la n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ balinakoba tɛ k'a sababuya kɛ a bɛ wagati bɔ fasiri ka kuma tɛ nin anw yɛrɛ ka kuma ye kosɛbɛ an tilala fasiri ka kuma an yɛrɛ ka kuma ye min y'a kunnafoni dilanw bɛɛ farikolo ɲɛnajɛ tagabolo kɔnɔna la an yɛrɛ y'a kuma fɔ arajo Joliba la yan ka caya k'a fɔ min ye stade du 26 mars ye n'i y'a jateminɛ an bɛ don min na i ko bi tiɲɛ yɛrɛ la a ye cogo tiɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko an ka minɛko juguya dɔrɔn de don kosɛbɛ ni ye minɛko juguya de i b'a fɔ ko n ko directeur bɛ stade la directeur b'a la wagati dɔ yɛrɛ la directeur adjoint b'a la kosɛbɛ minnu bɛ entretien kɛ olu bɛ yen kosɛbɛ mais yɔrɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo waati dɔ la yɛrɛ min ye Musa ka tila ka o suspend ntola tɛ tan o la bilen waati dɔ la min ye Musa Agi yɛrɛ ye a kɛlen ka baaraw daminɛ ministre in ye kosɛbɛ an hakili b'a la k'a fɔ a taara a senbɔ kɔnɔkɔrɔ ka se 26 mars la yen o waati kɔnɔna la a ye kangaridabaw kɛ yaasa ko a waati n k'a ye dɔ wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la waati ɲɛmaa yɛrɛ lawulila a waati ka ɲɛmaa falen kɛ o b'a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ an minnu bɛ taa terrain na su ani tile tiɲɛ yɛrɛ la terrain a bɛ cogo min don tɛmɛlenw na i n'a fɔ CAN 2002 waatiw ka na se an bɛ don min na i ko bi ma a tɛ cogo kelen na ka d'a kan kuma caman ndolatanw na an yɛrɛ bɛ jɔrɔ su kana ko
n'i y'a jateminɛ 26 mars sugana ko kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ n'i y'a jateminɛ lampadaires si tɛ minɛ lampadaires si tɛ minɛ kuma dɔw la den kelen kuma dɔw la den fila an dun b'a dɔn ni su kora ka ban ballontan terrain na a mago bɛ yelen na yaasa dola ka se ka taa a kɔnɔna la mais sufɛ ni yelen ma minɛ i bɛ dolantan dibi la a ka gɛlɛn kosɛbɛ an kana bɔgɔ tiɲɛ ka kɛ bin kan min ye a ɲɛgɛn kɔnɔnaw fana ye jiw tɛ yen robinet ninnu si tɛ baara la an bɛ don mun na an yɛrɛ ka wulila ka jɔ de don an taara lajɛ o lajɛli kɔnɔna la nkalon an ka tiɲɛ bɔ an yɛrɛ da ka se k'a jateminɛ an yɛrɛ fɛ a kana kɛ maa ka kuma ye o ɲinini kɔnɔna la an yɛrɛ ka fɔ nin waleya minnu filɛ nin sanction minnu bɛ ka fɔ tantɔ an ka fɛɛrɛ ɲini a la an bɛɛ lajɛlen n'o tɛ tiɲɛ de fɔra. si FIFA olu ye olu bɛ baara kɛ tiɲɛ de kan kosɛbɛ kɛ FIFA ninnu nazaraw don tɛ ko ɲagami fɛ ka i yɛrɛ ɲuman ka bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan tiɲɛ yɛrɛ la vraiment ndolatanaw i b'a dɔn quoi tolo n'i taara secteur o secteur la an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ tolilen don si tɛ ko min ɲɛnen don an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛna fasiriw kɔnɔ an ta ye lakali ye dɛ fasiri sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko baara min bɛ sen na sisan ni o ye yɔrɔw tilatilalen projet de découpage administratif jamanaw ko nin ye waleya de ye waleya min n'a bɛ n'a fɔ jamanaw an k'an sigi k'a don dɔ balaw kɔnɔ n'a dun ma ni faama minnu bɛ yen sisan ni u bɛ ka a projet labɛn ɲɔgɔnyew yɛrɛ bɛ sen na a ko siratigɛ ninnu na jamana fan caman fɛ wa jamana fan caman fɛ wulikajɔw bɛ sen na fana ko dɔw ma sɔn fiyewu u ta ka kɛ a bɛ ka kɛ cogo min na o la indicateur de renouveau a y'a jira k'a fɔ baara min bɛ senna nin ye jamana kɔnɔna la ka fara Bamakɔ district kan min bɛ tali kɛ projet min ye nin ye k'a bɛ ka maaw tila ka maaw fara a jirala k'a fɔ siyaw ani dukɔnɔmaw ka caman tila hali Bamakɔ yan kɛ a jirala k'a fɔ ko Sikɔrɔni commune 1 na maa minnu bɛ yen n'olu ye Sikɔrɔni sigi olu yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a ko la ko ɲarew ni turew commune 2 fana na jamanaw k'olu fana tɛ ka bɛn a ko la fasigi ka kuma don indicateur a ko wa n'i ye jateminɛ kɛ fana n'i taara Gawo mara la Tombouctou ani Mopti a jala k'a fɔ Tombouctukaw fɛ Tɔnka wulikajɔ kɛra yen olu ko ɲina kɛra olu kɔ k'a kɛra i n'a fɔ i ye Tɔnka yɛrɛ de ta ka bɔ Mali carte la pewu sabu ko ɲina kɛra u kɔ wa a jala k'a fɔ ko Tɔnkakaw wulila ka u ka siraw tigɛ bɛɛ lajɛlen la ko maa ti don Tɔnka maa ti bɔ sabu ko a bɛ n'a fɔ cɛmancɛ fanga maaw ye u bɛ découpage administratif min na u bɛ ka Tɔnka kɛ i n'a fɔ a damana yɔrɔ ni o bɔra yen Gurumara Urusukaw fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen olu fana ko fo Gurumara Urusu ka kɛ cercle ye min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ yen n'o coordination des mouvements de l'Azawadi yɔrɔ ni yɔrɔ tila in lajɛ a da ka di maa min yɛrɛ la o y'olu de ye sabu olu sigikan ye ko bɛnkan sɛbɛn ka lawaleya bɛnkan sɛbɛn don lawaleya tɔ n'a kɛra i b'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen o bɛ kɛ cerclew ni a ɲɔgɔnnaw ye min na a da bɛ ja kosɛbɛ sema maaw la limanaw ko a bɛ ka taa taabolo min fɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen olu tɛ ka bɔ u nɔ na u bɛ cogo min na u na to ten limanaw min kɛra kununko ntɛnɛn fana marakalakaw fɛ Segu marabolo la yen a jala k'a fɔ wulikajɔ kɛra yen kosɛbɛ min bɛ tali kɛ marakala u ye marakala pɔn ka o tigɛ maa tɛ tɛmɛ k'a sababu kɛ ko u bɛ fɛ ka marakala fana to marakala yala yen nɔ k'a sɔrɔ ni dɔ ma fara a kundama kan marakalakaw ko marakala bɛ yɔrɔ min na bi a kan ka kɛ cercle de ye waati dɔ la a kun fɔra kabi san 2008 waatiw la découpage administratif min fɔra a kun fɔra ko layidu yɛrɛ kun taara dugu fɔlɔ min fɔra a yɔrɔ la yen o ye marakala ye k'a bɛ ta ka kɛ cercle ye nka bi o nana ta ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ɲinan kelen de olu kɔ olu yɛrɛ ye waati di ko tile 3 de bɛ gouvernement bolo n'u ma marakala tɔgɔ fɔ walima k'a kɛ région ye limanaw ko min b'u fɛ u na o fana kɛ ale ye fasidi sɛbɛ kelen kɔnɔna la limanaw a jirala k'a fɔ ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na hali tomiyakaw fɛ bɔbɔw n'o ye bɔw ye olu fana ko tomiya yɛrɛ ka bon ni dugu dɔw ye a jirala k'a fɔ olu fana tan bɛ k'olu kɛ marabolo ye k'a sɔrɔ ni ɲinɛkɛn bɛ olu kɔ o de y'a to ko Manjakui ani Fangaso ninnu olu taara ka olu bila yɔrɔ la bɔw ko nin tɛ ko ye olu bɛ se k'u sigi ka min fana lajɛ min ye bila ani Yanfoyila ye yɔrɔ kabi san 2020 olu fana y'u ka wulikajɔw daminɛ
limanaw ni wulikajɔ damadɔ de bɛ senna o de y'a to fasiridila n'o ye Tayiru Male a ko fɛn dɔ don dɔ la a kasara ala kana an ɲɛ d'a kan dɛ nka ni faamaw m'a lajɛ projet min ye nin ka sama ka bɔ yen pewu yɛrɛ ka sigi ka fɔ boloda a sigida ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ hakilila ye mun ye walima ni u m'o kɛ k'a kɛ an bɛ se ko la yɛrɛ ka ko jagoya k'a kɛ limanaw an hakili ma bɔ dɛ san 2020 tɛmɛnen na fanga dafiri kɛra a bɛɛ kɛra nin wulikajɔ kelen ninnu de senfɛ ne ka kuma tɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ indépendant n k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Ne an tora kunnafoniw kɔnɔna la fasiridi sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ ko limanaw min ye Magma Gabriel Konate limanaw ko a ye laɲini dɔ kɛ projet de loi dɔ ko ka o bila sen kan yɔrɔ ale ye CNT maa ye min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ma belebele don an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ Conseil national de transition kɔnɔna la a ye olu de bɛ député jɔyɔrɔ la bi caman ɲɛfɔ in kɔnɔna la limanaw ko a y'a ɲini ko ka sariya dɔ ta sariya min ni o bɛna kɛ sababu ye limanaw maa min bɛ yen k'o ye assemblée ɲɛmaaya kɛ walima député bulon fɛn fɛn tɛmɛna a ɲɛmaaw limanaw ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen bila u ye n'u tɛ baara la ka o kɛ i n'a fɔ u taara sɛngɛlafiɲɛbɔ la o sɛngɛlafiɲɛbɔ ka kɛ lafiya yɛrɛ bada ye u ma Magma Gabriel Konate limanaw ni jateminɛ kɛ ale min ni a bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna la a bɛ mɔgɔw layɛlɛ kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ projet de loi dɔ a ye o ɲɛfɔ a ka fɛla don a ka kɛ limanaw ni a nana kɛ fɛn ye ni sɔn kɛra a ma a jirala k'a fɔ maa maa bɛ yen ko e ye assemblée ɲɛmaaya kɛ limanaw ka daminɛ Ibrahim Bokar Keita la ka taa Ali Nuhu Jalo min bɛ tali kɛ John Kunda Traoré min bɛ Yunusu Ture a n'a ɲɔgɔnna caman minnu ye assemblée ɲɛmaaya kɛ limanaw ko kɛrɛfɛ sara bɛ bɔ u ye ni o ye indemnités ye o bɛ tali kɛ kuranko la o bɛ tali kɛ jiko la o bɛ tali kɛ nɛgɛjurusirako la o bɛ tali kɛ bolimafɛnko la o bɛ tali kɛ u ka soko la o bɛ tali kɛ hali maa min b'u lakana maa 2 o bɛ tali kɛ o la o bɛ tali kɛ fana passeport diplomatique o ka diw ma limanaw lafiya yɛrɛ dan fasiridila y'a fɔ ten dɛ wa ko a ka kɛ u bɛ sigi la nka hali n'a sɔrɔla u ye assemblée ɲɛmaaya kɛ waati dunna limanaw sara min bɛ di u ma sara in a b'u labɔ fo k'a fɔ a to ten n'a fɔra ko jamana min kɔnɔ kɔngɔ bɛ jamanaden fankelen la jamana min ni a kɛsu nafolo t'a kɔnɔ min bɛ jamanadenw labɔ limanaw n'a fɔra ko an ka sariya sunba ko fɛn wɛrɛ bɛna ta o kɔnɔ ko ka o assemblée ɲɛmaw k'olu bila bɛrɛ la bɛrɛ min ni jamanaden dɔw bɛ yen limanaw olu a kɛɲɛ tɛ olu kɔnɔ o bɛ bɛn fɛn bɛnta ye ne ka kuma tɛ limanaw an bɛ kunnafoni bila nin kan yan dɛ Nouvelle Horizon de nin fɔ k'aw fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniw lakalila Amadu Jalo fɛ Bokar Traoré bolo bɛ nɛgɛ karafe la Amadu Tolo ani Amadu Jalo an bɛ kumaso kɔnɔ yan an b'a fɔ an ni cɛ ka lamɛnni ko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛn